Ah, ouais. Il listen nous. C'est ça. Ferreko. Kadiatou Koulibaly. Assetou Koulibaly. Bambi Traoré. Ah, ouais. Amadou Keita. Mamadou Samake. Sanyo Traoré. Ah, ma vie, ni mouya dingue. Ah, ouais. Bouakar Koulibaly. Adama Koulibaly. Seni Traoré. Nderi Traoré. Et Balan Keita. Fali o Pakayugo. Allez, fali M Pakayugo. Ko farandana ka Yatara. Allez, nous Mourama Sogoba. Ah, ouais, c'est ça, hein, c'est ça. Dans la vie, quand même, il faut savoir faire des choses. Oh! Ah, là! Ma femme que j'aime beaucoup m'a donné tout. J'aimerais cette bonne femme. C'est-à-dire que, hein, il y en a marre. Tu veux me refaire, ni me refaire. C'est-à-dire qu'il faut être au bon. Et, voilà. Angatayi gani kofle Allah bana baga godi anga lobu chevle orela jugute navi ne jaravini ne duzuni ne kona vanyo ne flana koitega ganza ini ne flaka lobu te ganza jali ma c'est-à-dire i carnet ali ibaro ni wari black kay janye bla ne bi janye ta isira ganya kon kuri bashi tila amba yere nyakum nenu re han kana to gi nyakum no re fi nyakum benetela c'est-à-dire musulman ni nyakum manka han nyakum man ela sinon dime no Johnny photo ni dime ndeni e Johnny nen cousine ne tendo no etado parce que ala e kala ne jale la turu ya an fa ale blakata France ale be ka kala ne ke ita ale don cousine ne do ai waro ni sta como ante boro ke ka ci awre do we yai ibe se ka ta so no ai ni do ngari cousine o no woni Johnny ni Johnny no ni ta la ganya vara ne grand sœur koroba et dum so folore allez aglita ale ne bolo an mariage la ke muso mu mi kerefe ale de dum so ni awo sino me mu fi alima depuis ne ko don kana furu ke ne muso photo ne ga telephone ngono ay ito yi wa ito me kana joro kana hami ali kana siran billahi mina mun fiye ni be che fidèle nyini che furulen fidèle ni ba nyini diengono i che bala ne do wallahi na foro ko che fidèle ku bolo korota ko debi ala e mun da nu furula ko muso photo ma delga ku ma delga sunguru tikeke ne bente ka korota ne bente ka korota wala kana joro kana sira i che fidèle sinon le mot fidèle al fidèle yere de fidèle sur la ne refe sinon fidèle to ko mana diengono ko atala la yayi ibe de ta so na ke ta de ama ban folo ko bara ama ban folo ama ba no woni fine Johnny John nike John prend la fleur de téléphone mais iboro ne fene ni c'est-à-dire ne iboro nen ni un classe rege nen ni ngwetiri billahi nen ni ngwetiri mais c'est-à-dire aller voyagera donc a nyana fine to anemne ora to nye ale photo tu no fui era to na ale photo blanco no revient billahi ngo ibe fidèle mu nyini ne che fidèle yere che mu ma delika de che mari mai ta so kona ke ta so kona bala ma bansa alma uta dana bala be kula ayu ni Johnny ni John voilà une moufle coupe pour photo là ni Johnny une moufle coupe pour photo là nenya tala kan John be voilà ni tete muso ko kisi flen mu na no fa fle coupe pour photo là fin John ni ego nen fara ni ko ne sumuro fa fle téléphone ma bi mi dal sa fo salima kano ni o fodro ebe dana action o mi ya couple là mi ya couple là 600
ne ere be ka green ne nga fen wa soro ne ma nyon do ere ni kera mena c'est-à-dire ne mo ko quoi ni mena leo e du me ka ne ko minute ah join doge ay jonga foke fana tika kala bantianu ne mo ko koro ne te fudo effacer manini wallahi sinon datoko atoko fen fli kun fana bi miral sisa ko ne ni nyon do nga soro ne ni te nyon fere bliere wallahi fara enni be nyon kala mal sisa kan te nyon ngabe ibra kala banti ale te che fa fara ne bo galon tiga muna ibra galon tiga wallahi ne mu ya photo se wal sisa no kan photo fli kun ne téléphone ma de be ibaro billahi ya un kol bla asere len bo folonge don amaga sisa ne ni ang mi nyon fe wati na soro ne ne ti nyon don ya ni era furula do era ko sai na ne ame ko accident ke ka sarare voilà ite chefo ko accident ko sara na mo photo se e na te kuma alisa ko ne te fen ne te alisa se e na te nyon ki bala ne ta don ere ne te don ere voilà te ndo afle ko pour photo la ke te ndo voilà ni photo entra ala mamme ni photo entra fara ne te fen wallahi ne te fen ne fen ko effacer manini wallahi photo tra ala mamme o ga te nyon do alisa ay photo in perdi la ne lari di ba ne a envoyer ne ko kon terga do ga envoyer vraiment ne kalawanti afne la sisa ne te kalawanti age e bado e janye de bi gan business ni mas no sa mas o ga telephone na babulu imne ga babulu we shen wala taja ne te ma ya telephone na bi Alma ya fama wala me varan me mun fiana idu wa saballe ni ma sabali me fafa ni ya dugunda ki fafa fuita ijo bara na Mumila, kita kar kono tay chokorba to mun kerila. Ibaro da kirjin. Wallahi na rata do nabi ko romi ka tanja romi. Mun kera. Jinati garabi romi sanni ko fudi tanena. Mun kera to sun. Ere kan laje. Ne kuma ngo dugula wati mina. Ne de ngo dugu balambay. Nyina je foy kunti kan ngo dugula. Ni mi ko nyama ya kunti dinam. Ne kuma ko bela jele nyana bo. Wa ma ko tisen na bartala. Asugo sugo. Mene de bolanga dugula ko mina bamako sigila ko bamako kadi. Ko parce que ne be mo yo bina bamako ya ta do be tani muto do be tani negasoyi. On n'a pas fait ça comme une bombe sigla ne nana bombe sa ala ala wallahi hal kuma to suwa kuma pisane kana Mukera. ne nana bombe ya misi ba de mene bolo village la saka kuma ne bolo baw kuma ne bolo ne nana to la ne gedura belebele fla de fere ko war mine bolo kana telemani sa bombe ya ka telemani bolo damina mi to ka mo ta mi to ka tanu ya mi to ka tu bla ave ne tola don la do yisi no kofe wallahi ni e chenye iti dala ko zuru fiu tellement que che kuma kawa ako ke tuwa no ko chema ngom tana kemenani ako no kanga taka wa gele kemenani dinamo wallahi no kontana che taran ne fu woro kono azira doron ne ko ka azira ne ko ka jigi sita nga wardi che shi na ka muru do no kola Ay. Kura masima. Oh ko ngap na fakate ko ne ma moto dale mo ka men faka Ko bage. ese wala be yawa ne fa ma mutu da ma ben fa de fara yere itetene ene alma nyogana munele sadi ibaro ne dawalle bana ko aben alachi ne mun ta do ay nga telephone kodi yere boto gumna na be ka photo de ira na ne join so ka do asra kan telephone yere de kodi do to go munna de quoi no fara ibaro ere koni ere ne ta don maya maga chemante bulude
Mama, o karamɔgɔ fana kuma sugu mais de la ka ma cɛ ma ma ya cɛ foyi t'i bolo min bɛ to k'e bilasira furu sariyaw la ni ne labɛn fɔ ka gɛrɛ maakɔrɔbaw la muso kelen tɛ sɔn marali ma o fɔ fan bɛɛ tɛ malo muso kelen tɛ sɔn marali ma muso kelen tɛ sɔn e ni ala cɛ nin denni fitinin bɛ école cɛ cogo di o tuma e de bɛ sa kɔfɛ non c'est-à-dire ne dabali de bɛ ban o la quoi non ale ma yɛrɛ de falenna quoi a falenna complètement n'a falenna e kan ka falen de u bɛ kuma dɔ fɔ walayi tiɲɛ don i bɛ a tɔgɔ bɛ tɔ filɛ ninnu cɛbakɔrɔ dɔ ye palon na foyi tɛ u baw de nɔ don yayi bilayi e baw tɛ i faw bonya e bɛ barika sɔrɔ o bɛ kɛ cogo di ni n'a ye den sɔrɔ nin kɔnɔna la sa a kɔni o bɛ kɛ holala ye o bɛ kɛ holala ye bilayi a fɔra ko cɛ ka muso furu fo 4 n'i ma sunkuru tigɛ bɛ muso furu cogo di ala ko a subutu a ko cɛ a saba ka muso furu fo 4 foyi t'a la e bi sɔn cogo di muso ka tigɛ école cɛ depuis a ye photo yirila ko nin jɔn ye a fɔ i sunkuru don mun b'a la foyi ni muso ma kɛlɛ la t'i fɛ karamɔgɔ i b'a dɔn non i ka nin ko i b'a fɔ non i b'a dɔn an bɛ ko dɔ fana kɛ ça c'est pas joué à voir i b'a dɔn kuma dɔw fana la quoi c'est vrai cɛ kan ka muso ta fo 4 mais n'i y'i muso bonya a fana b'i bonya quoi i bɛ se k'i ka sunkuru tigɛ mais kana to a ka bɔ a kalama ne fana ye moto d'a ma ne kɛlen ka moto d'a ma ne kɔni ye tiriki tɔrɔkɔ de daminɛ o la sa ka to ka yaala n kunfɛ ko fatɔ ne fana nana telimani wɛrɛ de ɲini recette la sa k'a bɛ ne yɛrɛ kɔni ye telimani ta recette la sa wa ayi a bɛɛ n'ala cɛ a kɛlen b'a k'i furunumugu susu k'a kɛ ne ɲɛ kɔnɔ e yɛrɛ k'a lajɛ bamakɔ telimani ka ca limɔgɔ ye hali n'i n'u fiyɛ a bɛ bɛn telimani dɔ sanfɛ hali sufɛ soso ni ala cɛ n'i ye soso kɔnɛ ka bamakɔ telimani kɔnɛ a t'a bɔ i mana taa fan fan telimani bɛ i bɛ client dɔ jɔ fɔlɔ la i bɛ client ta 400 500 yɔrɔ suruman dɔ mais bi i bɛ client ta autocar la fo bangɔni na n ka cɛ u b'a fɔ ko 100 e yɛrɛ k'o lajɛ o ye hɛrɛ ye wa baara mana s'o ma tiɲɛ ne ye telimani ta recette la sa walahi hɛrɛ yɛrɛ ma sɔrɔ bilen marché tɛ yen marché ka ca ni mobili kelen bɔra voyage la ka na kirisini n k'i bɛ telimani tugu ye sen tigɛ den da la kasi mobili ma ni ala cɛ ni dɔ sera dɔ ma a b'a fɔ ko ni n ba cɛ nin ka client ye ka na se nin ma ni va ni ba cɛ ni ye nin da min an bɛ ɲɔgɔn faga bi bilahi o yɛrɛ tɔ nana nege bɔ nin na bon sisan o telimani tigi fana ka juru wulila nin na o y'a ka moto minɛ ne na n tora o cogo la ten ka na damu san ka damu je daminɛ ni ne ni min jira n'i ye 200 da n'i gɛnna a bɛ kɛ 400 n'i perdre la fana ne b'o 200 ta kana kɛ ten tati ka mɛnɛ sisi tigɛ bɔ polisiw fana nana ɲɛ o la ka kankari da n ye ko walahi ko ne ma so je dabila ko n'u ye n sɔrɔ k'u bɛ taa n bila kaso kɔnɔ ko kɔnɔ ni mɔru ko n bɛ si bɛɛ kɛ kaso la yen ne b'o kɛ cogo di sisan e ni ala cɛ n'a fɔra ko ne fa ni ne ba jigi ye ne ye ninnu ma taa ne bila koma na sa ne b'a kɛ cogo di e yɛrɛ k'a da ɲɔgɔn k'a lajɛ koma kɛ ne ninnu taara ne bila koma na n'a fɔra n'i bila koma na i tɛ bɔ bilen ne ninnu ye ne bila koma na sa o tɛ ne ka adamadenya cɛlen ye wa n bɛna kɛ cogo di ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min sisan ne t'a dɔn ne bɛ diɲɛ ko o ko kɛ bilen kirisi bilahi taa yɔrɔ tɛ n sigi yɔrɔ tɛ n jigiya tɛ n bolo n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na mais i ka taa so i ka t'i da o m'o se i k'i da kare kɔnɔ kare kɔnɔna na fɛn bɛɛ bɛ kare kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ alahu akubaru ala e t'a kalama kirisi ni mun n'i bɛ ka don du kɔnɔ tant que somɔgɔw ɲɛ bɛ fini na i la a ka harama a bɛ k'u kɔnɔ ko diɲɛ fɛn bɛɛ b'i kun ya n'i ye olu fɛngɛ dɔrɔn o man ɲi quoi ne ko ne bɛ na muso filanan tɛ muso tɛ bɔ a kalama a bɛ bɔ a kalama mais n'u y'a la sunkuru tigɛ an m'olu kow ye dɔɔni de sa kow ye dɔɔni de n'a sera furu yɔrɔ ma i b'a lasigi k'o kuma fɔ a ye nin yɔrɔ la mais sunkuru tigɛ waati ninnu na o dogo a laban ye mɔgɔ man kan ne min filɛ ne bɛ n ka sunkuru tigɛ panpanapa ni ala ye ne muso ci don o don ka ne ɲininka ko kun jumɛn ne ye sunkuru tigɛ walahi n kɔni b'a dɔn cimetière bɛ a bɛ client sɔrɔ ayi non parce que cɛ yɛrɛ cɛ filɛ nin cɛ ye cɛ de ye quoi cɛ kan ka kɛ cɛ de ni muso ma kɛlɛ i la dɔrɔn a bɛ taa fan wɛrɛ de a ka haram e bɛ to ka nin ko nasuguya ja muso la ne t'a fɛ nin man di ne siɲɛ wɛrɛ kɛ n'a y'i ɲininka bilen ko nin ye ni jɔn ka foto ye dɔrɔn a ka kulokɔrɔ wawu foyi t'ale bɛ barajiba de sɔrɔ a la kana nin ja muso la kana nin ɲɛw de fiyɛ kana nin ja muso la i b'i to na a bɛ den kelen den fila sɔrɔ don dɔ la a bɛ bali ka tigɛ k'i ɲɛ ka i denninw ɲɛkɔrɔ quoi bilahi a bɛ k'i kɔnɔ ko diɲɛ bɛ kulonkɛ la o ayi a bɛ fɔ de n'i ye yiri dan cogoya min na a falen ten bon e bɛ ka nin dan cogoya min na n b'a dɔn nin bɛ k'a musokɔrɔba jogo ye
ni bini denu sigilen to donora doro ibi kodo kala bina kinya kodo ngamagi billahi no kala wesi tigale ngabo idum bela no ateso aka haram mas mo miki equal che dugane ko nako ni femere mo labulaw boni ay ni mega kan nyana mi me abi min de ka sokono ala ni kira de bado billahi kata suru ebi bo kata du ko ne bi tayela ala de ba don dorome kele billahi baro somo ga problème femia don ne be ke tangi kemne ngore o ba suru ko bi ni ke faga olu bi ka telephone songo ni wato o ba suru e ma taraka du folo o ba miri ko jiye bebe ku ni min na ki keme dama ni ko warte o ba fo ki yale je ni balma kan na ki keme dama ni balma muso na ko keme ni ko warte ba ki yale je warla che ana na nyugo mi na yeto ko mo sa bi adama de be kera sumo ko de bi adama de mi yeto ko ni mo yeto ko temo e sa ha ne ra bilibili ba jam jan ne yala la ni ala che ko warte na ko ma sa dola wa che amano wana krishin ne ra kon da do ma ga chugo mi na ne be ala de bolo sa sabal sakana ka meu hein comme ego parent chama me pour le village là même si ka village la ka pas kana fo kana na village ko kuma de fone mena kana fo ayi ne e ba fo ko ka ta village la to e ba nyedo wa mi ngara na village le ba do na la cheni ni bep mena bulu ngoni mo village la mo ene bonde u ene bonde billahi u ene bonde u ene bonde no mo bonde na ga moto perdre la kana perdre bara village le ni mana bara dem no be tien mu ene bonde ko le be village do village fadaya e ba do en ala te na foro ko ne bora village la kana bla ne nyogona ni village le nya baga ngum mi mene bula ko ne nyogona shibulu sisa to baga kele zoro e ble o fadaya wuli la o yakorata ta kan gushi ne bala de bolo sisa e amaga kuna jare mafa sino ne ne kumfara ko yakele kuyo ko me ne fana manga ne fa ne ba ne ko fura do la bizara kana suko kuma de fo ekritin billahi ni ala te ni suko kuma fo e ble Fabiga wuli waldena ata tulaje cendi fana ka jugu moy ne fori buru village la feñini na o feñini fana geli buru karay nya sege nunu yere ga dugla mako hagal talay na be ga galun ta ka do ala ka be solimane ala koy kana soni ma ye chedi ya famu cheka ke chei ya famya aha cheka ke chedi no sino ndawal bana ka kunnare kana ninja Allô, Crisano. Karamo, ça va? Ça va. Ok, et bonsoir. Monsieur. Ah, ibi segana. Ok, nyam. Cristiano de bora ge wole ta ngo muso kelente so marali ma fara muso kelente ni sunguri jati ke foi tala ya churi baro ne laba mina ntai ge tai nyoma no kana ni jam sula wallahi parce que ni aka kun me kana debal bang wallahi foi me na so kono folo aha ibamba ka ha ibamba wa Sali Sali tenwa Fala ke kan na sa mai fiu Karamo wai riba kulega mo wele munekera ne ko ka baroro ta er masiwa karamo asira me ga dore kono wayai baro ne baro manyene mabe mo safu manyene mabe mo safu ene ala te aka baroro ni patron bola yedete ci sebe dore be na ci wali kama me ga ci sebe to sa sali ci sebe to ni mani funyi dana takadde ka kokula ijije ko dana mine fa en ala te patron me dana ta keke aga adujen yali sa ebe so ko neno ko ma kono karamo wai ka kuma kani joro en ngebe ma bari la ga baroro la ta doni na nini bicha ni ko ni from ye wala se ka tu I joro la to do wale be la klaki I daso na ko ma kono wale no bo sali ka ni flengon me mi fi abi fo ko shen folo we ala na flana we yere no chen be mu kono alisa soni sisan ke 14 be se ma se bararo na ta sa karamo ni patron mena ke tu ati tibe ay abetigena ni maisa menga samara ta di mama ibo joshi san ngati samara na nga joshi wala se gatilia ni kono zgano no mai ha ara madde ni dana tala ka diga kokola iji je ka dana minefa ha ega ni joshi me sagita jona oblasa finifle sagita jona kana ikata ha mani fiere be sega ketan tukudi edi yo be iritar la ha
Fatima Maïga ben fok ma billahi ko à chaque avantage il y a un inconvénient. Karamogo inconvénient E ka bara inconvénient nindi. Ifene sumayara de. Ara ma din flake. Awo odiam. Oh odi nindu isena gata. Nindu isena. Ye parfum fiawa. Karamogo te jawe. Aha. Ni mo fie jomo. Ah. Oh kambe. Awa ka finya gi yela sei. E kana na sana ni bina be mole. Ala ka barka de la. Wallahi. Anija beniga kungule anija jada onija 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 anija beniga Badara. Ça va? Ça va? Ça va, mana donné. Ay. Kefrula. Badara, ko na bi kuma ya. Ye ma furde. Ai mafu. Yero. Pitako. Siningana ko. Ikafuru. Awo nyam. Ye nyona muso nyuma. Ki tuko ngono. Komi ma furu. O mani de. Awo, yekula bala. Muso, furu wate be muso la koy. Muso, kamene. Isandan. Katase. Sandani gele. Sandani fula. Sandan nani. Sandan duru. Uye sandan woro. Muso kanga furu a sandan woro. Ima furu soro jona. Uye sandan sheginde. Ni ma furu. Wallahi bi kuji. Badara, tu furule no ko ne chetara dugula di ko. Chete. Muso kanga furu jona di. Majme be nyona muso nyumaniye. Ne ka dugi ngona no. Ke ma furu. Ibi jabe furu. Ni ma furu jona. Wallahi ni ma furu jona. Amai. Ibano, imgo munu mi no fe. Chuchu ni chacha. Obi no fe. Obi kuma mani finyana. Ife ko be furu jona. Ote furu jona koy. Obi to dro ka bala ku chika bi goro. Imai, ibi tura, ibi furu. Ni gona ma furu jona. Wallahi ni ma furu jona. Ibe ni misa. Majme be nyona muso nyumani ne ga sigi ngona no. Ke ma furu. Nyama Badara njota la. Fam. Njota. Oh, pita ko ngo. Bu we shini ngene ko. Ibe jebe furu jona. Ibe no vonfe, obi no fe, obi panga wala kilafe, ibe tafe, obi kumadmani fina, obi tafe, obi tefila, obi tafe. Ute furu. Boyire dibe furu nyini jona. Ni ya furu nyini jona. O mana ibe sura ka furu. Ni furu la. Ni mene ko ni fafe. O santam, o sambwadi. Jamais. Ibe jebe furu. O san comme yere nyona musulmani. Ibe fika duya de karamo fi. Ha? Oh. Merci Badara. Ibe furu jona de. Jamais. Jien. Majme mini nyona musulmani daga bana muso ko ma furu. Muso ala sabali sa. Aka furu jona. Furu wati de be mo gola. Karamogo. Wezen. Karamogo. Oh. Cristiano. Ilo me sei takana. Ninu joli nun sababi. Tabarikala. Wa yere kani worobunya ha? Ini tu nung boleh no bisa endisani. Ba. Ne ko yeju ko basala de. Ha? Ngai bisi biga konu dosa. Ni fenywe ni asani wo. Cristiano shwali ndosa. Ni muso nyuma ba. Ni ga jamane ngono. Ko ni mafuru. Wallahi, ubitana kiga watakana shi, ubitafe, katifilafe, na chako mo nyina bula. Wallahi ni mafuru nebo. Ne bula mzo. Ayale saka furu jona sa. Na mafuru jona. Wallahi bi ni misa dodo. Ni ngona muso nyuma. Ni ngona mafuru dore. Wallahi, ijode. Isigiti ya dinge, ndi ta di puchini ma. Ay. Ni puchini be kelela. Ni puchini be kelela. Ay, mbadi shini woma. Ay, no kra. Ai uno bi chenyo ko ju. Amanga ndi shino ma. Oh. Ngamiri siri devazeri. Esu ko retia. Aho, madoma. Ai, ndadoma. Ni bi furu.
bira furu koy fi furu walla ne ra bi furu ni mi furu fi ga fo ni ga sigi ngona na jamane ngona bi furu wala ba na fo wala eske wala manda asiga won menena no wala waro ni wala malla dro ibay niga mi wulo re fi ebe sro ka wulo Brazil president fam wala ay wala e me ken kuy no ko yam so juguni so jujon paraga dia la kasay ay nyab da ka barano no jambe ni defa na gay wala ako beni daganti wa e krisini be ala bi fede mo kera wallahi kan atuka fo alhamdulillah rabbil alamin mo kera karamo shuro ni sugun jugu bade kila karamo kan ala fu koy mo kera ni la bi fo baro janati kala tu ko fu ke kansa aka har mo ala ti ko fu ke kansa ni sugo min kila ni na tuma na silape kana bi ka ko ala drama amma mo kera muso poni suguna ki ibi funu ndo funu omi ala eto do fe me mun tanga ele kan fe chama me mun ube fie kolon ba wuli ka mun nga ele ta do ay funu ne sugura ki ye funu ne bula baka yele karamo wa fa safuru de ma ko ba yiri ni balen bo yiri ni ani kan nasido glan ke kunay karamo on jigi biga de ay no ni fura bo yab nya fura bo ikoni manga tabi fiu ka sure ma kwala ni ndi ko jeyu ho ni koni ya fura bo be konnale ni soni sere kan ni ki kwalai anga awalanda nyungiri suno abi jika jana tiga kan karamo ire yela sira krisano borongo ni sugumi kedron jam nyes naga baliga yela ti chan hoy jongan fura bo musno mo krisano ka jana tiga be hola abi ne fana tu voyage ko o kuntarami no grabun yai krisano na fo muso ni nyana tuga zola kana tuka voyage boro jofleni tuga tili muso bon fe sisan ko jugu era be tuga minasi ni mauye ke ma frudoron wala yai ikanga ko aka haram ikanga ko wande da ko ni ne kuma feki wulere nga ala ke ni wuli ni na fini tumenino anga bonbe mi fianga anga teki ko nasile anasibi ko ngaso kono de ama ko sokona nyala krisano wala nyebe hakili ka boybe maya famu ibe maya famu ani ko jai ngeboro nasi fana akanga ko na ni klala ko la fika jato ste probleme ga sokona kanto wala taru wallahi no aka haram ala ka nyomo ni adro ame do ko la ay ala o kuma karamo ko bora dia nere manyine kan kunge bararo sa ngo biye mauludi karamo ko nta fo ka bora nene sinda dura le fene ba sinda jome to sogono karamo sa karamo sa billahi sa sogono aka haram sa fara Fara mo sabe sogono ni karamo mo sa fene do sa karamo karamo mu de be jiru la tega mu ne kara ko sabe nga sogono awa kana giri nga don sa sare be i jonga la jage ala mo sabe sogono sa karamo ko ne te shia mu ya sa do ne ga sogono ne te shinga so bi mo ne dale so ngara dra mballa ka dra agirna ka do e ka liere ni ko lala karamo ko ne ga li karamo ko chen sa ne na mu yini ya ala anga do anga ni sa sisa anga la janga adata ni ayo sale wote
karamɔgɔ ni man dabila i bɛ mɔgɔ faga dɛ. O tɛ o tɛ. Bara An ka lajɛ kɛ. sabe n ka so kɔnɔ Ayi a y'i hakili sigi a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ. I b'a dɔn samiya la fɛn ɲɛnamaw bɛ na ji A fɛ. mais tu fɛnɛ tɛ yan foyi. Ayi fɛn ɲɛnamaw bɛ na ji fɛ Fara kana fɔ fɛn samiya la ni ji wola dɔrɔn fɛn ɲɛnama na suta bɛɛ bɛ k'a la. karamɔgɔ i fɛnɛ ka solution dɔ kɛ k'o labɔ sa karamɔgɔ Yakili sigi an cɛ damaw de bɛ yan kɔni an bɛ se ka dɛsɛ ka sa faga wa i fana sa an bɛ dɛsɛ ka sa faga cogo di han bɛɛ e ka bere dɔ ɲini ka na bere tɛ yen wa. Est-ce que bere bi jɔ n ka bere dɔ lajɛ. Bere dɔ ɲini ka na dɔrɔn an bɛ san sali ka n'i kun da a b'i kin koyi a b'i k'i kun karamɔgɔ solution kɛ yakili sigi Fara ma taa bere ɲini wa. Nin b'a bɔ nin b'a bɔ san in bɛ n'a fɔ miliki di san ɲɛnama tɛ fiyewu bilahi. An ka don. A ka k'i kun fo k'a faga walahi n ko n b'a faga dɔrɔn a sina ka don e ka li jukɔrɔ ten. karamɔgɔ i dun ka solution a ma kɛ fɛn ye wa. a ka bɔ n ka li kɔrɔ karamɔgɔ do deli ka so kɔnɔ i ka da tugu dala ye. dili fɛ yan n'i ma don yen n'a ye min k'i la parce que n'an dɛsɛra la n'a bolila ka ban a b'i kinɛ. A b'i kinɛ awɔ datugu. Karamɔgɔ an ka don kɛ an ka don an ka. Mun de kɛra. Kile sigi sutura ala kama an sutura. Mun de bɛ yen. E kan sutura dɔrɔn Kirisano karamɔgɔ Kiris ya karamɔgɔ papa awɔ an bɛ li jukɔrɔ an bɛ k'a ɲini. n'o karamɔgɔ min de n'i sɔrɔ kɛnɛma an ka taa. o ma i ka lakasa in dɛ n'i sɔrɔ kɛnɛma. kana mɛn dɛ cɛ. Ya baba. karamɔgɔ n'i m'ale funteni bɛ dili ka so kɔnɔ Awɔ an m'a ko kan lɔnɔni dɔ i ma jigi. Ya baba. Ka wula hɛrɛ. Fara la k'i sutura. Sali. Si ye sini. Awɔ a ka ɲi na a bɔra. Ayi a ma bɔ fɔlɔ dɛ Sali ka. karamɔgɔ Ala ka ɲuman jumɛn. Sali e ko an fila bɛɛ tɛ si yan bari sa in fɛnnen don dɛ. kasi ya ne tɛ si dili fɛ karamɔgɔ i bɛ solution kɛ ka sa la bɔ so in kɔnɔ i b'a dɔn n bɛ si dili fɛ dili bɛna gɛrɛgɛrɛ bin kan wa n tɛ ka si dili ka so kɔnɔ dɛ. sa mi k'i dalabɔ de Fara taara n'a ye sa. n'a ta ɲa minɛ dɔrɔn ka di Fara ma Fara taara n'a ye i hakili sigi ne bere de sa e bɛ siran mun na di. I bɛ siran kojugu don foyi tɛ yen. ayi karamɔgɔ n'an ka don foyi tɛ yen. karamɔgɔ i ko fɛn tɛ yen.